Inafo aube akalama tugamina abe wakati bo ibi groupe ale kelendo ka konkonfa moto rechargeable la kaseka na malion uluka taninga seki onogaya tugamina kaseka to au kani moto nunundo ninka udona kari ana wuli kase auma kabi au sigiyoro bamako fan bela jelenfe kaseka ni dakabana moto nununjira aula ni moto nununa lendo kaseka au bo je donko do essence tala kato au kaseka wataninga sekunke basiki ani lakana kono ninga sigida yere ulakana otumala au kana to ni caravan belebele ukafo auko no ye ibituri aina au ka motota nya don ye ande muso ka furu sabana mina ye sake furu sabana wa arama ne jigne la de tarata wo tarata ani alamisa wo alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan widewo kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.widewo.tv walima maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ Orange aw kɛrɛfɛ. Nude ɲana ni o ye ɲanaw tɔgɔla su kɛrɛnkɛrɛnlen ale tako filanan sigira senga jumadon afrikalo tile 4 san 2025 centre international de conférence de Bamako la ja bɔbagaw ani ja baarabagaw ka taa bila ja kanubagaw la ko olu bɛɛ lajɛlen ye wele jaabi. Officier media zone UFOA ni o ye kunnafonidilaw ye farikolo ɲɛnajɛ gunnakun kan ko olu ye tile 2 kalan sɔrɔ afrikalo tile 4 ka bila a tile 5 la laginɛkaw fɛ yen. Advance TV tɔgɔla kunnafoni ɲinina Kajatu Bagayo ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko la. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn afrikalo tile 7 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan in na o kama an b'a fɔ k'aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la tele min kɛlen don ka para ɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na kunnafoni daminɛ na jumadon afrikalo tile 4 san 2025 ɲanaw tɔgɔra su kɛrɛnkɛrɛnlen ni a bɛ fɔ a ma ko nude ɲana ale sigira senga centre international de conférence de Bamako la a yirala k'a fɔ ja baarabagaw ani ja kanubagaw ko olu ye wele jaabi yaasa ka nin suba in sankɔrɔta kosɛbɛ. Isa Sise ale ni Alasani Kojo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ Isa Sise ale b'o lakali an ye. Nude ɲana ale daminɛra ni tagama ye tapi bilenman kan ani dumuniw fo ka taa se ɲɛnajɛw ma CICB kɔnɔ wa Mali ɲɔgɔlɔnbɔla caman kun bɛ yen a kɛnɛ kan i n'a fɔ Abdoulaye Magane minnu ye jama la nisɔndiya kosɛbɛ. Ye kɛnɛ min bɛ an ka seko ni dɔnko surtout an ka acteurs du cinéma ninnu récompenser donc o ye waleya ye waleya min bɛ jamana yɛrɛ ma waleya ɲuman don bari sabula bidɔnya in na yen nɔ jamana wɛrɛ mɔgɔ caman baden bɛ yan nɔ donc an bɛ hukumu kɔnɔna na yen nɔ an ko ko culture donc o bɛ dɔ fara an ka albi an ka seko ni dɔnko sanga kan. Nin ɲɛnajɛ kofɔlen labɛnbagaw y'a jira k'a fɔ a dabɔkun ye ka se ka an ka jamana seko ni dɔnko bila yelen na. An ka ɲɛmɔgɔw kun yɛrɛ ko ɲina ye seko ni dɔnko ko sigira o kan donc u k'a lajɛ halisa wari bɛ se ka don culture la cogo jumɛn parce que cinéma bɔ dama dɔrɔn a bɛ se ka denmisɛnninw don baara la cinéma dɔ bɔ dama dɔrɔn a bɛ mɔgɔw hakilinata yɛlɛma jamana kan cinéma bɔ dama dɔrɔn kama i bɛ se ka jamanadenw éduquer k'a don sira fɛ sira min ka di ye donc an ka ɲɛmɔgɔw y'o faamu wari bɛ don ko caman na a bɛ se ka don an ka seko ni dɔnko fana na. Maser Sumi n'ale ye Mali dɔnkilidalaba ye ale hakili la nin kɛnɛ dilanbagaw kan ka fo sabula a bɛ dɛmɛ don jamana seko ni dɔnko ma. Seko ni dɔnko bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cinéma de kɔnɔna na donc voilà honneur ba dɔ ne bolo ka se yan nɔ bi parce que et puis ka hakilina tabagaw k'u fo u ka initiative la parce que u ye ne désigné comme un des membres du jury pour que ka se ka jalatigɛ kɛ ka se ka filmuw lajɛ an ka artistes an ka cinéastes ye réalisateurs ye cinéma minnu kan ani documentaire ninnu ka se ka jalatigɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Burkina Faso ale de y'i ja a don tɔgɔla la bari a ka seko ni dɔnko tigilama dɔ de ye jɔnjɔn 2 ta. La nuit des Niana c'est une très belle initiative. Le cinéma c'est un métier. Nuit des Niana ye hakilina ɲuman ye sabula ɲɔgɔlɔnbɔ ka gɛlɛ kosɛbɛ wa fɛn caman b'a kɔnɔ. Burkina ye nin jɔnjɔn ninnu ta a diyara an ye a bonyara an ma. Lidou Badine que je représente
C'est un grand honneur pour nous, Burkinabés. Mahmoud Daffé n'ale bɛ Mali seko ni dɔnko minisiriso kunna ale tun bɛ kɛnɛ in kan wa a ka fɔ la seko ni dɔnko bɛna dɛmɛ kosɛbɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Nous sommes conscients des difficultés et des faiblesses, mais aussi an b'a dɔn gɛlɛya min bɛ nin baara in kɔnɔ wa a ka hakilila tigɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ u seko bɛɛ la yalasa seko ni dɔnko fana bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ Mali kura kɔnɔ. Les salles de cinéma, les salles de diffusion auront leur place. Nuiden ɲana sababu la Mali ɲɔgɔlɔn bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni mun bɛna kɛ sababu ye an ka seko ni dɔnko o bɛna yanga sɔrɔ an dafɛ jamanaw la. Kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko officier média UFOA n'o ye kunnafonidilaw ye farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan ko olu ye tile fila kalan sɔrɔ laginɛkaw fɛ yen afrikalo tile 4 ka bila a tile 5 la. A jirala k'a fɔ jamana 9 ko o tun bɛ kalan in kɛnɛ kan. Advance TV tɔgɔla Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ kan, a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'a ɲɛmada o fɛ. Farafina dolantankun ɲɛnabɔsoba n'o ye kafu ye a ye hakilina ta ka farafina tilanyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko ma zone walasa bɛɛ bɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la cogo min na i ka dolantan bɛ se ka sankɔrɔta. O de hukumu kɔnɔ IFOA ale ye jateminɛ kɛ k'a fɔ k'a ka kan an bɛ wagati min na ko sisan u ka kalanbulon sigi sen kan ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma cogo min na don n'a nataw la u bɛ se k'u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na. O kalanbulon kofɔlen yɛrɛ ye tali kɛ tile fila baaraw kan Guinée Conakrykaw fɛ yen. Don fɔlɔ kalanbulon tɛmɛnen don filanan ta hukumu kɔnɔ baara bolodalen caman sera ka waleya. A daminɛna ni tagama ye ka taa stade Petit Sori la ka taa ɲɛfɔli kɛ ni kunnafonidila ninnu ye u kan ka baara min bila sen kan ni dolantan bɛ yen ani yanni dolantan ka daminɛ u kan ka baara ni baara jumɛn kɛ cogo min na u ni kunnafonidila tɔw cɛ bɛ se ka ɲɛ. A kɛnɛ kan fɛnɛ badenya dolantan bilana équipe nationale U17 fille Guinée Conakry ale ni tɔm min wele ko AFOR olu ni ɲɔgɔn cɛ halisa ka ni kunnafonidila ninnu dɛmɛ k'u kɛ i b'a fɔ u bɛ tolonba kɛnɛ kan n'an k'o ma compétition. O baaraw tɛmɛnen o y'an sɛnsɛn ka se salle de conférence la n'o yɛrɛ ye yɔrɔ ye mun nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan baara bɛɛ bɛ taa kuncɛ yen yan'an ka se zone Mexico la. O ɲɛfɔliw tɛmɛnen kɔ formateur fɛ an seginna ka na salle kɔnɔna na cogo min na ka na kuncɛli kɛ nin baara kofɔli in na. O baaraw tɛmɛnen kɔ gafediw yɛrɛ bilala sen kan mun b'a yira k'a fɔ ko tile fila kɔnɔna na ni cɛden ni musolaka ninnu fɛ ni kalanbulon sɔrɔ ka bɔ IFOA a yɔrɔ la. A ko tɔnɔbabaga dɔ i ka nisɔndiya yira kosɛbɛ. Kalanko in a kɛra nimisi wasa ko dan ye n'i ye ne yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ ko n'a sɔrɔla a dabɔra ne de kama n'a nana ne de kama parce que a y'a to n ye fɛn caman faamuya n ye officier média ye a bɛ wagati bɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la bi n yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ n ye dɔnniya caman sɔrɔ. Ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ an sera maa ma mun ɲɛsinnen don kunnafonidi ko yɛrɛ ma IFOA kɔnɔna na a fana ye ɲɛfɔli k'an ye. Donc u fila nana vraiment tile fila baara in kɛra wasa ani bonya ni karama ne yɛrɛ nimisi wasara parce que olu minnu ye experts ye u ko ko vraiment an ye mɔgɔ minnu d'u ma mɔgɔw déjà olu yɛrɛ nimisi wasara u kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ niveau min b'u la ani dɔnniya min b'u la baara in kɔnɔla la u kun sigilen tɛ ni o ye. Sisan an bɛ se k'a fɔ ko ni maa minnu filɛ ka gɛrɛsigɛ sɔrɔ ka ni kalanbulon kofɔlen in kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'u dɛmɛ don n'a nataw la ka UFOA dɛmɛ a ka kunnafonidi baaraw kɔnɔ kan cogo min na dɔ bɛ se ka fara a ka compétition yanga kan farafina gun kan ka d'a kan an bɛ wagati min na ko sisan n'o baara sera ka waleya ni participa kofɔlen ninnu senna ye kafu yɛrɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan i b'a fɔ UFOA y'a laɲini cogo min na walasa k'a dɔn k'a fɔ k'u ye baara bila sen kan Conakrykaw fɛ yen k'a kɔni kɛra baara ye mun kɛra nimisi wasaba ye. Ayiwa kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko bamananw ka kuma don ko jɔnfɛn jɔnfɛn bɛɛ b'i da don dɔ. Amadu Bagayogo ni bɛɛ lajɛlen ye u dɔn Amadu Mariam ye ka kɛɲɛ ni jumadon ye afrikalo tile 4 san 2025 ale kɔni ka kalifa minɛna a la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kama Mali ka fara dunuɲamɔgɔw kan ani kanubagaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ka tasibila laban kɛ Amadu ye ka kɛɲɛ ni afrikalo tile 6 san 2025 ka laban ka taa bila a ka dayɔrɔ laban na garantigibugukaw fɛ yen. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Amadu Bagayogo ale kɔni kɛra maa ye min kɔni ye Mali seko ni dɔnko kɛ ka kɔbaw ani babaw tigɛ wa maa don min ye a ka diɲɛnabɔ bɛɛ lajɛlen kɛ majigi ale ni alabato ani ɲumanyaw bɛɛ lajɛlen na. Anw ka kunnafonidilaw olu ye mun sɔrɔ a ko la an ka jɛn ka ɲɛmadaw fɛ. N'a y'a sɔrɔ le dimanche à Bamako ale kɛra dɔnkili ye min kɔni jara kosɛbɛ diɲɛma ye le dimanche à Bamako ni o bɛnna afrikalo tile 6 ma san 2025 dɔnkili in ko ale kɔni kɛra saganbɔdalasigi laseli ye ka sababu kɛ dɔnkili daba ni o ye Amadu Bagayogo ye ko ale tɛna dɔnkili in da tuguni ko ale ka janajaw sigira sen ka Mali la garantigibugukaw fɛ yen. Ale ni a muso Mariam u ye Mali musique lase niveau min na
an bɛ dugawu kɛ ala ka mali artiste ka u bɛɛ hakili min o sira kan. Amadu Bagayogo a yɛrɛ denmuso ka fɔ la a ko min ye ale fa ka ntanyalen ye ko nin ye ale gundofɔɲɔgɔn a n'a kɔnɔfɔɲɔgɔn taalen de ye. Ne ni fa o tɛ an kun kɛrɛlen don ɲɔgɔn na du fait que ne ye denmusonin kelen ye wa n kɛra mɔgɔ ye fana min y'a faamu min y'a ka sira tagama ne n'a bɛ fɛn caman partager a ka musique kɔnɔ a ka domaine wɛrɛw kɔnɔna na que on partageait beaucoup de choses. Diɲɛ mɔgɔ on va dire Mali ni Amadou kun taara concert la Mali yɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ o ye Mali de tɔgɔ fɔ. Dɔnkilidala Salif Keita ale y'a jira k'a fɔ ko Amadu Bagayogo ale min danyalen filɛ ko maa don maa ɲuman tun don wa maa don min kun basigilen don kosɛbɛ wa majigi ko o kun ye a taabolo ye. A y'a jira k'a fɔ ko Amadu Bagayogo ko ale kɔni ye maa ye min tɛna se ka nɔna bila cogoya si la. Nin kɛra jigilatigɛba ye farafina seko ni dɔnko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali seko ni dɔnko ma. Amadu ni Mariam jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa a ka gɛlɛn maa ka se k'u ta ɲɔgɔnna kɛ. A jirala k'a fɔ Amadu Bagayogo ko ale kɔni ye maa ye ka tɛmɛ ni fɔli duman kɔni ye ko a kɛra sababu ye ka Mali kɔni kunkɔrɔta kosɛbɛ seko ni dɔnko kɛnɛ kan. An bɛ an balimakɛ a n'an terikɛ a n'an baarakɛɲɔgɔn Amadu ni fɔlikɛla ba kun don jamana in kɔnɔ n'a ye jamana in fɔli sankɔrɔta n'a ye fɛn wɛrɛ di jamana in fɔli ma min an kun tɛ min dɔ kɔrɔlen a n'a furumuso Mariam Bagayogo u kɛra misaliw ye mɔgɔ bɛ se ka tugu misali min kɔ o ye a ka baara ta kɛcogo ye a n'a ka adamadenya yɛrɛ ye kuma caman mɛn min fɔra a ka adamadenya kan ko silamɛ kun don adamaden kun don alaɲasira jɔn kun don. Ni kan bɛ dan don kɛrɛnkɛrɛnlen ni o ye Amadu Bagayogo ale ka janaja don ye a yirala k'a fɔ ko Amadu Bagayogo ko dɔnkilidala gansan kun tɛ ka sababu kɛ ko maa kɔni kun don min kɔni kɛra sababu ye ka malidenw kala ɲɔgɔn na ka diɲɛmaa kala ɲɔgɔn na. O kama ko Amadu Bagayogo ale kɔni ka taali bi ka bɔ nin duniya in kɔnɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka dusukun bɛɛ lajɛlen kamkaminen to. An bɛ dugawu don kɛ ala ka hinɛ Amadu Bagayogo la a n'an ka saya fure bɛɛ lajɛlen. An balimaw kunnafoni kuncɛra an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ championnat yalima Coupe d'Afrique des Nations denmisɛnnin kunda ni o ye U17 ye ale bɛ sen na nin waati na Marikukaw fɛ yen. A jirala k'a fɔ tile sabanan wulikajɔ ale ni tile laban Mali ani Côte d'Ivoire olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan in kuncira Côte d'Ivoire ale ka sebaya la 4-2 a ko Mali ka nin binni k'a bɛ kɛ sababu ye jɔyɔrɔ gale k'o minɛ Mali la Mali bɛna jɔyɔrɔ 2nan ta nin wulikajɔ in kɔnɔna na. An balimaw nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an ka wulikajɔw sera ka kɛ sababu ye ka mun dala salo ka da aw tulo kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandila ka se ka aw kunnafoniya an b'a ɲini aw fɛ aw ka to aw nɔ na ka sababu kɛ sɔɔni ani Asan So bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nanzarakan cɛɲi kɛnɛ kan an bɛ kan bɛ da ɲɔgɔn ye ko ala ka Mali lataa ɲɛ. N y'a dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginn'e la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako 2nan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. I n'a fɔ aw bɛ a kalama cogoya min na a bɛ wagati bɔ i bɛ groupe ale kelen don ka kɔnkɔn fa moto rechargeable la ka se ka na maliyɛnw olu ka taa ni ka segin o nɔgɔya cogoya min na ka se k'a to aw ka nin moto ninnu dɔn ni ka u dɔnna kari an na wuli ka se aw ma kabi aw sigiyɔrɔ Bamako fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka nin dakabana moto ninnu jira aw la nin moto ninnu nalen don ka se ka aw bɔ diɲɛ don ko don essence t'a la k'a to aw ka se ka taa ni ka segin kɛ basigi ani lakana kɔnɔ ni ka sigida yɛrɛ o lakana o tuma la aw kana to ni caravane belebele in o ka fɔ aw kɔ n'o ye Ibituri ye a ye na aw ka motow ta.